Foli Anthony Ambo Takadi magazine du Mali ali filɛ bagawo ama fɔ ko aw bisimila aw kunnafoni kɛnɛ kan bakuruba olu filɛ bakuruba fɔlɔ o ti dɔwɛrɛ sa Dr Shukal Kukala Megana ali an kutigi fɔlɔ ale kun bɛ Malikura ta sira ale ta ko filana ale sanfɛ donc an bɛ an da don la ko walawala fo ka taa se an ka bakuruba filanan o ti dɔwɛrɛ M5 RFP fo ko ɲɔgɔnya o bɛ ale kɔnɔna la an tila ka da don fana ko walawala fo ka taa se an ta Burkinakaw fɛ n'i y'a ta k'ale lajɛ maa 15 terroriste maaw olu u bɔnɛ u ɲini an bɛ don fana kɔnɔ ka walawala ka taga se a kuncɛli ma sa u bɛ tali kɛ n'i y'a an ka farikolo ɲɛnajɛ kan n'u bɛ taga la Stade Malien de Bamako ale sera ka billet sɔrɔ ka taa quart de finale la an bɛ o fana walawala aw bisimila aw ka kunnafoni olu kɛnɛ kan ina fɔ kun y'a fɔ ɲɛna cogo min na sa Dr Shukal Kukala Megana ale an ka kotigi fɔlɔ ale kun bɛ Malikura ta sira ale ta ko filana ale plateau sanfɛ sa n'i y'a ta k'a lajɛ sa nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ninnu donna février kalo tile 22 san 2024 CECB kɔnɔna la sa n'an ko Centre International de Conférence de Bamako n'ale damusoya tɔgɔ ye CECB n'i y'a ta k'a lajɛ sa ale salle belebeleba in kɔnɔna la Dr Shukal Kukala Mega ale y'a da don ko caman na k'a ɲɛfɔ transition sigili fo ka na se bi ma Malikura ta sira in yɛrɛ sigi kun tɛ dɔwɛrɛ sa kotigi b'an ka jamana kɔnɔ olu bɛ passer cogo min na ka se ka n'u ka kotigi so ka n'o problème ko ɲɛfɔ n'u ka baaraw bɛ ka taga cogo min na k'a ɲɛfɔ n'i y'a ta k'a lajɛ sa Dr Shukal Kukala Mega ale y'a da don fɛn caman na k'o fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka an ka transition sigili ka na se bi ma fo ka taa se an ka lakana olu cogoya ma fo ka taa se degun m'an kan kuranko la a y'a da don fana na bari sabula a y'a yira k'a fɔ a ye ko caman fɔ transition kɔnɔna la transition sigira sen kan cogo min na a y'a yira k'a fɔ ni M5 RFP n'ale yɛrɛ jɛkulu olu ka mouvement ale sababuya la sa bari sabula n'i y'a ta k'a lajɛ sa kuma o kuma olu kun bɛ wuli ka jɔ la walasa u se ka dankari kɛ Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga la cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ sa o hukumu kɔnɔna la sa sɔrɔsiw olu fana nana ka na baara k'ale tɔ lase ni ka dankari kɛ Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga la sa n'i y'a ta k'a lajɛ sa fo ka taa se an ka lakana ko olu kɔnɔna la sa fo ka na se force minnu olu gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la walasa an ka jamana bɛ se ka k'a yɛrɛ ta ye walasa an ka jamana bɛ se ka sigi sen kan n'o bɛ tali kɛ MINUSMA fo ka taa se Takuba ma fo ka taa se force caman ma donc a y'a yira k'a fɔ donc olu sera ka baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa dan bɛ se ka k'olu ka mission an ka jamana kɔnɔna la sa a y'a yira k'a fɔ olu tagalen kɔfɛ fana u kun bɛ ka bɛn bɛ sigi an ka jamana kɔnɔna la danaya bɛ se ka bɔ u kan cogo min na mais u ma se k'o kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ so attaque caman sigi sen kan fo ka taa se an ka bateau min bɛ ko bateau de Tombouctou u ye ko ta k'a ɲɛsin o fana ma ni maa caman tora o kɔnɔna fo ka taa se maaw bolo minɛnw fana tununna o ko kɔnɔna la M5 RFP n'i y'a ta k'a lajɛ ko fo ɲɔgɔnya o bɛ ale kɔnɔna la sa o bɛ maa jumɛn ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ maa fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ Imam Umaru Jara n'ale an ka kotigi kɔrɔ ye fo ka taa se Buba Traoré ma sa n'i y'a ta k'a lajɛ o kun tɛ dɔwɛrɛ sa jɔyɔrɔ ko kɛlɛ o de bɛ M5 RFP ale kɔnɔna la sa bari sabu o y'a yira k'a fɔ déclaration in kɔnɔna ko Imam Umaru Jara ale de taara ka kɛ vice président ye alors que Buba Traoré ale de kun ye jɛkulu vice président ye o y'a yira k'a fɔ ko ni vice président ko jɔyɔrɔ kɛlɛ donc ko Dr Shukal Kukala Mega n'ale yɛrɛ an ka kotigi fɔlɔ ye ale yɛrɛ maa min ye président ye donc ale na se ka nin jɔyɔrɔ ko kɛlen ka se k'ale ban cogo min na a bi an ka kunnafoniya nasiraw fɛ an bɛ taa Burkinakaw fɛ i n'a fɔ n y'a fɔ ɲɛna cogo min na maa 15 ale bɔnna na o kɛra yɔrɔ jumɛn o kɛra Burkinakaw fɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ sa ale yɛrɛ kɛra église min na ko ale ma ko église catholique n'i y'a ta k'a lajɛ sa dimanche o dimanche olu na ta ka se ka to ka Ala wele k'o kɛ cogo min na mais terroristes ma sira Ala ye o ma tabatira bi maa ko fɔlen kan ka maa 15 k'ale bɔnɛ a ɲina n'i y'a ta k'a lajɛ sa maa 12 o sara sur place maa 7 tɔ sɔni olu sara dɔgɔtɔrɔso ale kɔnɔna la sa n'i y'a ta k'a lajɛ sa maaw fana joginna a ko kɔnɔna la u y'a yira ko na se ni ka tasibila kɛ maa min ye an ka kunnafoni labanw nasiraw fɛ sa an bɛ don an ka farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ Stade Malien de Bamako ale sera k'a ka billet sɔrɔ ka taa quart de finale la n'i y'a ta k'a lajɛ sa Stade Malien ɲɔgɔn na sa n'an ko ale ma ko Diable Noir de Congo o ni olu de kun bɛ ɲɔgɔn na Stade Malien ale sera ka se sɔrɔ ni ka 1 ani kanangolo bi yɛrɛ donna maa min fɛ sa donna Lassana Kumari fɛ minute 90 ale kɔnɔna la sa Bago Sek ale n'a ka maaw olu sera ka ɲugan tigɛ sɔrɔ ka taa quart de finale la 6e journée o donc olu de bɛna se ka sigi sen kan Stade Malien de Bamako ale fɛ bari sabula 5e journée u kɔni sera k'o sɛbɛya sɔrɔ ni bɛ dan sigi kɛ an ka bi kunnafoni na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan k'a d'aw ma